kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maw kungan bora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kulafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kungan ko ba fa duguni wala ni be o information yere soro igo Lumière TV groupe Lumière audio adai Lumière TV awulila delikola Lumière TV kanumba lunga uteke au jugu sawoye abada aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa ka kunafoni adamaden kunafoni abia ato hakili ani konabara obifa ka sɔrɔ a ma fɛn bila da hakili ka fa kama konabara obi ayere ta sɔrɔ Allah bamananw ko ka kuma na ko an ka taa ko laban boli bi amina an ka kunafoni kɔnɔna na a bɛ fɔ fɛn min ma ko office central de lutte contre stupéfiants ni u b'a wele ko OCS na ale kɔni fɛn min ka wuli ka jɔ n'o ye jɛkulu ye n'an bɛ se k'a fɔ ko structure don a ka wuli ka jɔ kɔni bɛnnen don ka ɲagamini ko u kɔni kɛlɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔ o de senfɛ 10 janvier tɔnkalo min n'an b'o kɔnɔ o tile 10 dɔn kɔni san 2026 e ko kuma u ye leli kɛ ka ɲɛsin maajugu ma maa minnu bɛ yen nɔ sa k'u kun b'a la ka kojugu kɔni ko o fɛn jugu ni fura jugu k'u ladon an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko 30 tonnes o tɛ dɔwɛrɛ koyi mais o de ye i n'a fɔ tonne 30 ka ɲɛsin produit pharmaceutique ma ko kɔni kun bɛ ka a ladon an ka jamana in kɔnɔna na o de la u ye wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se ka to an ka faso kɔni bɛ se ka kisi nin fɛn ɲɛnamini fɛn jugu ninnu kɔni o tɔɔrɔ ma wa nin maa minnu minɛnen filɛ nin olu ɲɔgɔnna caman sabula depuis bi ma se a bɛ fɔ jɛkulu yɔrɔ min ma kɔni ko office national de lutte contre stupéfiants kɔni olu ka wulikajɔ n'u ka baara ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka to nin ko ninnu kɔni bɛ se ka dɛsɛ an ka jamana in kɔnɔna na ka maajugu kɔni dɛsɛ u k'u sago kɛ Maliba in kɔnɔ n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to fasoba Maliba kɔnɔna na a bɛ fɔ fɛn min ko finance publique précisément n'o bɛ di an ka parti politique kɔni kɔrɔlenw ma minnu tɛ yen bilen sabula hakili b'a la k'a fɔ k'a bɛ waati jan bɔ parti politique kɔni olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔlen n'an ka jamana in kɔnɔ ni kalo tɛmɛnen n'o ye décembre kalo ye san 2025 o tile 29 précisément n'o de ye dɔ ye don min ni an ka Cour suprême kɔni ka section n'o ɲɛsinnen bɛ précisément fɛn min ni u ka wulikajɔ kɔni ka bɔ ka parti politique ka nafolo min bɛ d'u ma kɔni k'a ko ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ u y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ san 2000 la ka na bila san 2019 la ko parti politique maaw kɔni k'u ye 24,6 milliards o tɛ miliyari 24 a n'a kunkanfɛn miliyɔn million euro plutôt 24,6 milliards ko o kɔni o ye o sɔrɔ u y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ ni baara ninnu kɔni ko o kɛra o waati kɔnɔna na wa jateminɛw kɔni bɛ k'a fɔ ko a wari ninnu minnu ta ma don sira jɛlen fɛ ko o de ka ca ni minnu ta donna sira jɛlen fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa san 2025 o ban waati la tubabu kalo tile 31 tɛmɛnen n'o de ye décembre kalo ye e ko maajugu dɔ kɔni u ma minɛ wa u welela sabula olu kɔni a nana ye k'a fɔ ko marifa n'o ye maafafɛn ye kɔni ko o de dogolen b'o o bolo yɔrɔ dɔ la wa opération in kɔni a kɛra an ka jamana in kɔnɔna na min bɛ se ka to lakana kɔni o bɛ se ka sabati fasoba Maliba kɔnɔna n'amore an bɛ taa an ka jamana in kɔ kan an bɛ taa Abidjan précisément Côte d'Ivoire an balimakɛ min bɛ yen sisan n'u b'a wele ko Mahamadou Awa Gassama na ale de ye précisément yɛlimani o député kɔrɔ ye wa CNT membre dɔ bi bin na sa ni cɛba in e ko ko le 9 janvier 2026 a ka i n'a fɔ procès o ma kɛ sa wa a jirala k'a fɔ n'Ala sɔnna ma tubabu kalo tile 30 n'an bɛ kalo min na janvier kalo san 2026 ko ɲɔgɔn ye kɔni bɛna kɛ ka bɔ juge yɔrɔ min bɛ se ka to u bɛna kunnafoni kɔni baga ka bɔ ka bin yala mun de kan ka fɔ Gassama ka procès ko in na a ko na ɲɛɲɛ an bɛna bɔ a kalama le 30 janvier nata na Ala ka jɛ wa jirala k'a fɔ ko procureur général kɔni min bɛ yen sa u y'a ɲini k'a fɔ ko Gassama kɔni k'a ye kumajugu minnu fɔ ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmaa ma ko Gassama ka san 5 kɛ kaso la wa a ka tila ka to 100,000 kɔni hakɛ ko o sara Côte d'Ivoire jamana ye
wa u ka dɔn k'a fɔ Mamadu Awa Gassama kɔni a bɛ yen nɔ an ka ɲɛma kɔni u ma sɔn ka ko in kɛ affaire d'État ye k'a kɛ affaire politisée sabula Côte d'Ivoire y'a damana jamana ye hɔrɔn jamana don o tuma u ko hɔrɔnya b'u bolo na min n'u y'a minɛ u ka dugukolo kan n'u ko ko u ma ka ko faamu a ko kɔni jugement kɔni justice elle est indépendante a b'a ka baara kɛ cogo la an ka ɲɛma kɔni man u dar'o na fɔlɔ an ma kuma mɛn sanfɛ kɔni an taar'o y'a ɲɛɲini duguma namore an bɛ a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko faso ba Maliba a kɔni an bɛ nin waati minnu na carburant ko gɛlɛya hali sisan a ma ban fɔlɔ an ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka faso ba Maliba an ka dugawu kɛ an ka jamana ye ni de ye kunnafoni min ni an ka rédaction n'o ye groupe Lumière rédaction fara ɲɔgɔn kan d'an ma k'an ka lase aw ma Lumière TV sanfɛ min bɛ se ka to a bɛ kunnafoni jɛlen a ɲuman kɔni k'a sɔrɔ bamananw ka kuma don ko fɛn caya ko tɛ fɛn caya ko tɛ dɛ mais fɛn a nafa ani a i n'a fɔ a taasira ani a ka jɛlenya a n'a ka ɲumanya o de nafa ka bon sinon a caya tɛ nin de ye kunnafoni minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan d'aw ma an bɛ se ka turu ni kumaw ma ɲɛ dɔrɔn o y'an ka ta ye parce que an kɔni ye kɔrɔbɔrɔ ye bamanankan an b'a cɛ ci k'a d'aw ma nin de ye bi ta ye a ye kan mɛn Ala sɔnna ma sini n'Ala basi k'an bɛna kunnafoni tɔ lase aw ma wassalam. Salam alaikum, c'est moi princesse Seyda Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako cɛ ani muso denmisɛn groupe Lumière TV aw de y'a da ye a ɲɛmɔgɔba o ye tonton Amadou Sala Touré. Malidenu yo an ka bɛn kelen ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an faso Mali bɔ nɔgɔ la. Kɔrɔya ye hakili ye kɔrɔya man ka kɛ jawili ye kɔrɔya mana kɛ jawili ye denmisɛnnin hakili ma ne b'o laji an jigi b'an fa minnu kan ni olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw siran anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko ko dumanw jamana kun kan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔgɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mina se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ